An filɛbaw ani su a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi bakurubaw la hakilina falen baara min daminɛna kunungo cɛmancɛ fangako kan baaraw kɔni tɛmɛ kɛra n'u ye bi an bɛna kuma o kan ka fara o kan génie militaire ni o y'an ka finitigilakaw ye u ye dumunikɛ jɛrɛ kɛ u jabala la bi sɔgɔmada in na ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara u kan an bɛna walawalali kɛ sɔɔni. Ayo bisimila ko kura bi jumadonya septembre kalo tile 11 dɔnkibaru kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la sisan hakilina falen baara min kɔni daminɛna cɛmancɛ fanga sigili baaraw kɔni kan tɛmɛ kɛra n'a ye bi sɔgɔmada in na CCB kɔnɔna na kunungo mun kɛra baara taabolo bɛ cogo di an ka kunnafoni ɲina Tijani Sidibe a ye seereya minnu sɔrɔ a ko kan an ka ɲɛmada o fɛ. Adamaden baara tɛ dafa waati si ko n'i b'a daminɛ a daminɛ gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ a la mais n'an kumana ɲɔgɔn fɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn lamɛn an bɛ solution sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na i ye incident minnu fɔ o bɛɛ tɛmɛna o kɔfɛ baaraw daminɛna commission bɛɛ ye baara kɛ kunun ka taa kunun la fo ka don 19 heures la baaraw kɛra synthèse kɛra ayiwa baara tɔ bɛ ka continuer bi n'Ala sɔnna ma baara bɛ kuncɛ sini. Puis on est en 2020. Il faut qu'on change. On jeunesse de b'a faire un changement de. Pour d'autres, même si on a fait la carrière, pour changement. Mais nous avons un changement, il sera double câble. Si regarde, il y a toujours ni à tenir toujours bien, il y a toujours mina. Carrière mola. On est bien fait. Il est malin de faire un soubla, un gira cobla, un malita. On est n'a pas voulu casser malin de ma. Peka na anga jaga jamana njo jamana ya mberi tai anga moko dabla anga jamana jo vraiment ni wole kam ndi malema anga ya fanyo ma anga hina nyona anga ya fanyo ma anga hina nyona anga jamana njo parce que mo sera ka thème chama débattu donc samali chama ira mais par finir donc benkan do sorola no benkan se ga bo kenema fo plein air la rapport ou bébé présenté ni rapport ou présenté la maintenant synthèse sera et le document final sera rapport pour le moment bashiba fo konté mo ka barake pour ka ñoron fam vraiment pour nous goni alhamdulillah adamre to ngela rambul mais à la fin en le wara ko parce que manga tum bora la progressi ci be bora la pour vraiment ima an yele tum déconnecter la possible parce que tu ko tama fa ko ni barji dambolo ko mais enfin mon tungolo do kala ka lajɛ ateta ka mɔgɔ mun to olu bɛ kɛnɛma fo k'a ɲɛnabɔ ko k'olu to yen jamana min kɔnɔ jamana majorité ye jeunes de fo k'olu kun ka ko ɲɛnabɔ fo ka jeunes to kɛnɛma ne t'a dɔn olu bɛna fɛn min na ka di mɔgɔw ye o de la gɛlɛya tun commencera ka don a kɔnɔna la mais qu'est-ce qu'on a remarqué an y'a jateminɛ wulafɛla la an nana ye k'a fɔ vraiment nɔgɔya commencera ka don a la bon an b'o kelen de la bi alhamdulilayi dɔw bɛ kɔnɔna na dɔw yɛrɛ bɛ kɛnɛma olu minnu bɛ kɛnɛma o minnu bɛ kɔnɔna na o a bɛ ŋaniya ye Mali ka tagaɲɛ de ye. An bɛ ko minnu ye o tɛ anw tabiya ye ka wo ci dɔ la ka dɔ nini ka dɔ buruja ka essayer yɛrɛ ka se dɔ ma c'est pas o t'anw tabiya ye donc an ka segin an tabiya ma an ka segin an ka cogo ɲumanw ma an kɔrɔ ye kɔrɔ ye bɛnkɛ ye bɛnkɛ ye fa ye fa ye an ba ye maa si kana maa si tɔgɔya. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka finitigilaka minnu bɛ wele ko génie militaire u ye dumuni jɛrɛ kɔni kɛ bi sɔgɔmada in na u jabala la min senfɛ u ye wele bila finitigilaka wɛlɛw ma walasa u bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ka don minɛn kelen kɔnɔ u tin ka don ɲɔgɔn na a kɛnɛ kan Bakari Kone tun bɛ Nef TV cuwa la a y'an sama min na an k'o lajɛ. Nin de ye armée duba ye ka na an k'an tigɛ ko ɲɔgɔn fɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ i ni mun famana ɲɔgɔn ma ka famala baro kɛ ka tila ka ɲɔgɔn bilasira foyi tɛ kanu bɔ e jɔsenba dɔ ye nin de ye le plat de corps i ni mɔgɔ bɛ jɛ ka dumuni tila ɲɔgɔn bolo o y'i baden de ye o y'i sinji de ye i n'o bɛ ɲɔgɔn bolo bada sɔgɔmada in na ni wele bilala bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a mɛn génie an bɛ génie cɛkɔrɔbaw fɔ mulu ye génie kɛ kunu kana se bi ma mulu ye génie kɛ kunu kana se bi ma an b'a daminɛ an ka cɛkɔrɔba la n'o ye général Sirakɔrɔ Sangare a bɛ kɛnɛ kan n'o ye colonel major Abubakar Jara a bɛ kɛnɛ kan n'o ye colonel major Ulu Isa a bɛ kɛnɛ kan
ani jeunes yɛrɛ ka retraités ka tɔnba min bɛ yen n'o ye retraité di jeunes ye n'o ɲɛmɔgɔya bɛ colonel Saliya Senu bolo a n'a ka délégation bɛ kɛnɛ kan ka na fara sɔrɔsi musow sɔrɔsi denw ani an dɛmɛbaga n'an sigiɲɔgɔn n'an teriw ka na fara force armée ni sécurité ni paramilitaires kan k'an ka na ka na badenya dumuni kɛ ka tila ka dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye ka an hakili to ɲɔgɔn na nin bɛ bɛn. Repas de corps nin ye pratique min ye a bɛ kɛ armée la depuis les premières heures donc bita nin sɔrɔla CNSP tɛmɛlen bataillon na prise de contact la u ye wari dɔ d'an ma k'an ka repas de corps organiser n'a ye pour que ka an ka bɛn sinsin hali bi bɛn min b'an cɛ ko o sinsin u tɛmɛtɔ ye a ŋaniya n'o ye donc an fana y'a laɲini bi juma la k'o kɛ pour que an ka sɔrɔsi bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan a tɛ kɛ jeune mɔgɔ dɔrɔn an bɛ message kɛ corps tɔ bɛɛ la i ɲɛ bɛ garde la i ɲɛ bɛ gendarme na i ɲɛ bɛ police la i ɲɛ bɛ protection civile la i ɲɛ bɛ eaux et forêts la an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan force militaire et force de défense et de sécurité pour que ka se ka repas de corps nin kɛ nin kɔni an ka bɛn jagoya don an kan jagoya don an kan wa o tɛ bi ko ye wa a tɛna na dabila. maa minnu y'u kan bɔ polisiya nɔfɛ o dɔw ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔndan baaraw kɔni kɛra bi sɔgɔmada in na école de la police la u ka nin ɲɔgɔndan kɔni bɛ tali kɛ fɛn fila la fɔlɔ o ye senfa biribiri ye filanan o ye boli kuntalajan ye an ka kunnafoni ɲininaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ an ye a ko kan an ka jɛ k'an ɲamada u ka sɔrɔlenw fɛ. kɛnɛya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ polisiya baaraw la o de kosɔn maa minnu y'u kanna bɔ a nɔfɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ daminɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw la walasa k'a dɔn maa minnu ka kɛnɛya bɛ se k'a kun ani minnu ta tɛ se k'a kun a baara kalifara maa minnu na olu bɛ walawalali kɛ a baara tɛmɛsiraw la. an fɛn fɛn bɛ y'a ka denmisɛnninw laboli ayiwa boli diplôme b'an bɛɛ bolo fɛn fɛn bɛ a b'an bɛɛ bolo polisi y'an ta o kan maa nana o de la bon procédure ye mun ye komi concours ko in fɔra a mɛnna dɔɔni u ye papiyew ladon an ye papiye fɔlɔ ladon minnu bɛ fɛ ka concours kɛ alors o ka ca commissaire b'a la officier b'a la ayiwa sous-officier fana b'a la bon commissaire tɛmɛna ka ban ni officier mais an bɛ sous-officier de la sisan pour que i bɛ se ka k'a ye mun de bɛ fɔ pour que ka boli in participer si hakɛ dɔ bɛ yen f'i ko dɔ sɔrɔ i k'o kɛ ka daminɛ san 18 ka taa san 26 o ye sous-officier ye officier fana san 18 ka tɛmɛ san 26 kan commissaire fana bɛ taa san 30 i y'a faamu o de don bon sisan an ni sous-officier de bɛ ɲɔgɔn na ni dugumamɔgɔ dɔw ye quoi. an bɛ yan polisi ka cɛkurata hukumu kɔnɔna la an bɛ k'aw bila boli ni boli la boli surumani ni boli jan cɛw bɛ 100 mètres kɛ n'u bɔra 100 mètres la o ye mètre 100 ye n'u bɔra la u bɛ taa mètre 1000 kɛ muso bɛ mètre 100 kɛ n'u bɔra la u bɛ taa mètre 800 kɛ. gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ baara in kɔnɔna na u y'u da lase o fana ma. bon sɛbɛn bɛɛ la cogo min n'i nana fɔlɔ n'i bɔra yen fɛ an b'a daminɛ ɲɛfɛ n'i bɔra u b'i bila ka na an bara papiye bɛ yan pour que i ka se k'a yɛrɛ ka n'i ka sɛbɛn ka lajɛ a bɛ fɔ pour que i ka se ka concours k'anw fɛ yan f'i ka kɛ maliyɛn ye n'est-ce pas donc i ka maliyɛn mun de b'a yɛrɛ papiye ka k'i bolo mun b'a yɛrɛ ko Mali papiye b'i bolo o ye carte d'identité nationale ye n'o t'i bolo carte nina bɛɛ bɛ carte nina ko kalama o ka k'i bolo wa sɛbɛnni min b'i ka carte nina kan ani ka carte d'identité nationale kan o sɛbɛnni kelen kan ka sɔrɔ an ka papiye in kan yan donc an b'o de lajɛ n'a fila ye kelen ye an b'i bila ka boli. aw yɛrɛ tɛmɛna ambulance jɔlen na yan nɔ an ni an ka dɔgɔtɔrɔso man jan CSRF don ni gɛlɛya ye mun sɔrɔ dɔrɔn an b'o ta ka taa yen nɔ olu b'o jɔ n'o ye. baara bɛɛ n'a gɛlɛya don denmisɛnninw de don vraiment an bɛ gɛlɛya sɔrɔ caman t'a kalama yɛrɛ mais mɔgɔw commencera ka bɔ a kalama u bɛ ka na dɔw bɛ boli ka na an bɛ retard la n ka carte d'identité faralen don sanji ye n bugɔ individuel fiche individuelle de bɛ n bolo non an k'aw ma di carte d'identité nationale ou carte nina ni kɔni i bɛ boli n'i ka kɛnɛ parce que yan ye an b'i ka capacité physique de lajɛ yan c'est à dire que n'i ka kɛnɛ tiɲɛ tɛ n'i nana yan kɔni i tɛna sen kelen kɔni i boli la voilà i jɔlen don i sen kan i bɛ se k'an ka boli kɛ an b'i laboli n'an y'i laboli an bɛ point dɔ d'i ma ayiwa a bɛ kɛ ten de.
u tilala ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin funankɛninw ma min b'u ka kɛnɛya sabati. Ne b'a fɔ kanda ninnu ye dɔrɔn ka bɔ wula fɛ ka taa turu cɛ terrain na ko n bɛ ka sport kɛ o tɛ sport ye. Sport kɛlen sa a bɛ fɛn dɔ ɲininkali a bɛ fɛn dɔ demander denmisɛnninw fɛ maintenant olu tɛ k'o kɛ olu bɛ wuli yɛrɛ dɔrɔn ka taa dɔnni boli ka na fɔ k'u boli. An y'a ye yan nɔ dɔw bɛ boli u bɛ bin dɔw bɛ boli u bɛ dɛsɛ yɛrɛ bon o ye parce que u yɛrɛ bolo u bɛ ka sport min kɛ u tɛ ka sport ɲɛnama kɛ denmisɛnninw ka wuli k'u jɔ u ka sport kɛ faso yɛrɛ tɛ se ka taa ɲɛ ni denmisɛnninw tɛ ka farikolo ɲɛnajɛ don ba la. Minnu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dan na ko la olu dɔw sɔnna k'u dan tigɛ. N bɛ ka ɲini sabula polisiya yɛrɛ a ka di ne ye n y'a ɲini tuma caman ka kɛ mais ala ma se ka n garisɛgɛ dɔ la ni n kɔni b'a ɲini ala fɛ ala ka se ka n garisɛgɛ dɔ la. Bon n kana bɔ parce que polisi a daminɛ yɛrɛ la polisiya ka di ne yɛrɛ ye fɔlɔ bon n bɛ fɛ ka baara kɛ ka bɔ sokɔnɔ sigi la quoi. Bi ne ka bi boli kɔni a wusara parce que ne bolila donc ne kɛra 15e de 100 mètres la n kɛra première bon n kɔni ka laɲini mun ye ala k'a to n ka se ka polisiya concours sɔrɔ parce que an mɛnna so kɔnɔ an sigilen bɛ an tɛ ka taa école la fosi donc comme concours lancera an fana y'a décider ka taa an ka papier ladon ni ala nana n'a ka jɛ ye n'a kɛra cogo min an kɔni ka laɲini mun ye ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Polisiya ne kana bɔ parce que an sigilen bɛ so an tɛ ka baara kɛ ne yɛrɛ étudiante de j'ai fait la FSEC faculté des sciences économiques et de gestion ça au plus de 7 mois an sigilen bɛ so an tɛ ka an tɛ kalan na an tɛ ka taa foyi kɛ hali n'an wulila ka bɛ marche kɛ pour ka reprise kɛ rien de nouveau ani minnu yɛrɛ ye bac sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ promotion j'ai fait le bac en 2017 donc ani minnu ye bac sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ olu ka troisième année yɛrɛ entamé halisa nous on n'a pas commencé la deuxième année donc vraiment an sigilen an tɛ ka foyi kɛ c'est pour cela que ne yɛrɛ yani i sigilen ka tiɲɛ i yɛrɛ ye i ka wuli ka dɔ kɛ i yɛrɛ o de kama ne nana polisiya ɲini. Maa 24 de i kan bɔ polisiya nɔfɛ Bamakɔ kɔnɔna na maa tata o ye maa 900 ani dɔɔni ye garijɛgɛ dumantigi o bɛ ji feere bada la maa minnu n'a kan kan ala k'u garijɛgɛ don a la. An ye diɲɛ seleke naani kunnafoni dɔw kɔni labɛn aw ye an ka jɛ k'an ɲamada a fɛ. An bɛ bi kɔkan kibaruw daminɛ coronavirus banakisɛ la ko kalo caman tɛmɛnen kɔfɛ ko coronavirus ye dadigi kɛ diɲɛ kun tɔw la ka tɛmɛ farafinna gun kan kɛnɛya nasiraw la nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ sɔrɔ nasira la ko a ye dadigi kɛ farafinna gun na kosɛbɛ i n'a fɔ a ye dadigi kɛ gun tɔw la cogoya min na ko an bɛ donni min na ko bi ko farafinna sɔrɔ jigila kosɛbɛ ko a bɛ san 20 bɔ a ma deli ka jigi cogo min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko bɛna fantanya bila farafinden maa 50 de la k'a sabu kɛ baaraw jɔli ye. Ni kunnafoniw kɔni dira OMS de fɛ ni o ye diɲɛ kɛnɛya tɔnba ye. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Libi jamana kan ko sigikafɔ bɛna kurakuraya Libidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko kura. Diɲɛ tɔnba Nations Unies de ye kunnafoni di kunu alamisa septembre kalo tile 10 ko bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa fan fila min k'a dan bɛ ɲɔgɔn na u bɛ se ka sigi cogoya min na fɛn min bɛ tali kɛ gouvernement d'union nationale ani Marshal Haftar k'olu bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko ka jamana ɲɛmaaw falen k'o de bɛna kɛ jamana kura dilantɔ ye Libi jamana kan. An bɛ bi kɔkan kibaruw kuncɛ RDC Congo u ka marabolo min bɛ wele ko Ituri ko nin duwakun laban in na ko marifatajɛkulu dɔ kɔni b'a la ka taa bin o duguw kan ni ka maa caman kɔni bɔnɛ u ni na ni ka maa caman jogi. Maa dɔw ka fɔ la ko ni marifatajɛkulu ninnu kɔni bɛ bɔ Uganda jamana de kan n'u bɛna tiɲɛni kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Marabolo ɲɛmaa dɔ y'a seereya k'a fɔ ko kunun k'u ye maa 30 bɔɲanko de bɔnɛ u ni na u ka dugu min bɛ wele ko Banyali Cabi. O de fana bɛ dansigi bi dɔnkibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na hali sisan an b'a ɲini ala fɛ gɛlɛya b'an ka jamana fan minnu na ala k'a bɛɛ lajɛlen ban k'an ka jamana suma a k'an bɛn don n'a nata.